Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, en balma malion. Nous ka sera bien. I think bien samedi et bien samedi 17 juin 2023. Balma nouvelle tout le monde pas obtobé amenada au cloka vraiment. Ay partager fanga boya fonga partager l'année donné pour que ngake. Parce que les nouvelles tout le monde à chaque fois il va y avoir c'est un rodjugo d'obé na obanga vidéo signalé obé kerbla et disons obé kunglo aramaden kunglo tête de mort obé olu black anga vidéo signalé pour que Facebook be se kanga vidéo ka olu bloquer chuko mina et si ya famu donc quand il a fait vraiment partager la vidéo mbalmage pour avoir une deuxième vidéo et est-ce que vous voyez donc maliko ante sengon balma wallahi faso a ben ala ne grache a joli a man sekala no ka soro an kan an voix be tiene maliko la ampreleno 15 sacrifices n'est de trop mali sera étape de ma mbalmo foni semin tan de sunama ke faso jokama est-ce que vous voyez ne ala ne krasona voilà et à trois boto flé mon mbalmo nouvelle duma mimbe sans Shogel Bora a communiqué dans le cas, a communiqué mais rédigé mbalmo. Premier ministre Shogel Fessir Walete. Akumana présent Togola. Akumana colonel Malik Diaw Togola. Shogel Kumana gouvernement Bet Togola. Kabe influenceur activiste fin fait B. Kumakela fin fait B. Kuna Fondila fin fait B. Mounou ka transition demain kabu be foko be barkada ku e baraba minke kunu ka stade fa iko dakono yi ka stade fa jusqu'à 1 km moko be ka jo shogel ko kabi be fo ka be barkada ko kunu ko activistu influenceru journalistu ku ye mona bo malila ou ye mobilisation minke ou ye mona bo asimina ou ye mona bo shogel la ou ye mona bo Malik Diaw la ou ye mona bo gouvernement na ou ye mona bo est-ce qu'il y a famu maliden clanche be kan force du chaiman fait bora ko vraiment ko dantula iba kalama anga rôle dobe ay rôle reconnu ay reconnu yoro meeting min tamana échec kera parce que on écarté la kabwala Shogel ko à partir de Kounou, nous le 16, nous vendredi 16 janvier, comme min kara stade là, ko dien be Mali activiste ou Jodaye, comme Mali be Mali activiste ou Jodaye, Mali journaliste ou Mali influenceur ou ko Jodabe ana kani faso jo, ko faso inteseka jo encore vraiment, morning do kun tourle mana, bandigi do kun gene mana. Aye moni samakabwana, aye bandegin samakabwana, akoko an joda be fasokola. Kani mbuya kaka, kani considération kan fasokola. Shogel koko fasoko ko ni atagala ka tise kata activisu ko. O activisu ni atagala bebe ola. Sebu tungara bo ola. Bubu mabel be ola. Dante Francis obe ola. Aramandi ko be ola. Est-ce qu'il y a pas mou? Tairu babe ola. Guide la job ola, est-ce qu'il y a bon? Gaybe ola, Chelsea be ola, est-ce qu'il y a bon? Youssouf Koulibaly nounou, Joe Bala nounou, Kassé Chiko nounou, Dani de Paris, Jason nounou, Bala Ira nounou, est-ce qu'il y a bon? Bako nounou, Mbalmo ou Kacha, ni nana mounou tokoko, aka aketo, Chekmar Keta, abe ola, Dante Amérique be ola, segna sekou tungara tokoka. Mobilisation mingera. A mobilisation ka kontese ka nyakoni en sentala en balmo en jodaïla pour la première fois jamana institution nga bo de façon publique ka un influenceur ou un journaliste ou jodaïe au bala en même temps tourni balmo pana d'autres kuna Seydou Oumar l'infatigable ni Seydou Oumar tromé journaliste Seydou Oumar ni ale tromé balmo wallahi alni armée negeti la negebe douila Seydou Oumar akanga fo abe jodamina abe fasokanu mina abe tesre mina Abdoul Niang kelengele nyanga abe fo bi ibaro sentimentum mo be transition demain premier ministre kan kuma avec assez bête ma mo ba fo ko ala ka transition ya ka transition fo ka ya ka nege do malion na
ka stade fa iko dakono yi ku be ka message bien ku be ni foli ou be ni chesri ku be be baramina o temelen ko tuguni on a oublié Gandhi malien balmol ni koko activiste ni u to fo mali kono bi ni ma Gandhi malien fo ima katik 24 fo i nyinana donc aka aketo ni nyinana munu to ko Gandhi malien bala katik 24 bala vraiment jamana tisekata no shiko premier ministre ko kaba adressé oula ka emit sal stade faliminge ko francia don ko ministre ya don ko mali autorité ko tsetise ka makula muso tsega magula jamana tsega bi malika ka dona ko 14 janvier ka dona ka e bara minge ka jama mi labo ka o bara kelenge ka o jama kelen labo 26 mars la pour que ka tubabu nyebo ana ko mali tsega jo au ka bara ko mali tsega jo au ka kewale ko ka o be ka ni bara minge ko mo shika na salare ko jawakli bana jaja asimi akli bauna shokel le ambo kalama Jamalik Jaw Aklibana Shogel Leambo Kalama. Ja colonel Saint colonel Aklibana. Est-ce qu'il y a bon Shogel Leambo Kalama? Ja gouvernement Aklibana Shogel Leambo Kalama. Iba kafo ama fisiri wale ake ani buyan ani joro mingakan malikola fasokola aya buyan na joro fo en même temps Shogel ko kama inare influenceur ni activiste munu ni ya tagale nube ni oluye atoro nationalité wara we nous te malien yi est-ce qu'il y a famu akoka ka folie be se olu bema parce que olu be de ka combat mo Burkina influenceur et atoro atoro Ivoire influenceur Guinée influenceur femme be sous région farafina ou be Mali deme est-ce qu'il y a famu pour que ni bara meya Shogel ko ka folie bouye aka bunya bouye e mbalmo ibado c'est-à-dire Shogel wallahi abe jamana maradon abe politique don iba do ko an mogo ti dowre la ka buya ko takadanga kenebo kan anga joda ira bolmo bebe ka faso deme mais yoro do la adamaden kene do kan ni adabaden tanu aben ala cha abe baramina ate dan surala na ma do faraka ate do boala wa ku jigi banga ne ku jigi be Mali activiste influenceur be abseka gane ina na do to ko re aka ya fama ala ni kra kama ni ina na min to ko ye do de fo ma do me ina do to ko est ce qu'il y a famu akira français akira américain akira Mali ko na c'est pour me ina do to ko o ka ke ala ni kra kama ni ina nu to ko ka ya fama mais premier ministre ko ka be ka adresser au bere la ka o joda de yera ka o sendo na la ko 26 mars fara 14 janvier ka o sendo na la 26 mars fara M5 kele amataka auto now kunte M5 kele la kunte ya now kunte est-ce qu'il y a famu ibe ka fanga kunte se ka bin ni ataka lai now kunte ambe bandisi gushi asimi Saint colonel mais influenceur ou des baraka pour que se kana fanga la donc Shogel ko au rôle kabe o don anye ko au rôle est-ce qu'il y a famu kan o baraminga kama nyina ko asimi manyina ko asimi manfo ko Malik Jaw ba fo le Saint colonel ba anfo Abdoulaye Maïga be anfo ni yoro la vraiment ama fo premier ministre ngaka kumaye animisi wasa anta sara soro ko wakanga bla ankuna kambe kele o kele la ama fo ko ministre malata oui ministre malata ko me ka kele o kele ke o me ka peuple ka kele ke ko wana kuma mi fo akuma wala me o be barake nae donc abeka oui bla commentaire là Abeka oui la commentaire là. Wa me minini dans les jours à venir. Premier ministre fait rapidement ministre ka départ mengara mako be premier ministre ka kumala. Amako ba discours la ka akliski. Sono akliski le nore maintenant le kumana communauté internationale jabet kedi. Ni Shogel aka découvrir la communauté internationale ka baradi ban. Quand prelendo ansikile no ka PM nga discours kono. Abena conférence minga abena kuma minga Nations Unies a retiré quand sigilé no ka kono quand be prelendo oui kama dimanche no billahi en prelendo donc avec un PM on est impatient ka Shogel ka discours abena mone da ministre ka abena kuma duma de fo ministre ko la parce que kungo bade ne ba bro abado Shogel ni asimi no tara star la retard la ou comme ka ministre ka dossier de traité ali couteau star la ba kalama gouvernement me bara la ka to star la men révélation ka oui
Mali gouvernement Choguel ni Assimi Abdoulaye Diop ou kume bara de la ou be wele la ou be téléphone ti la kuma ni bara munun ka nga ke décision munun ka nga taba kalama ka betara ku to start kono ku to mobile kono la ou be ka Mali kuma ngo shiro ba ira ka foko janyana je ni cérémonie ate nunu ate ou desa ou ka bara la atu nyina ou ka bara la ja wakati bela nunu akli bu ka bara la ou bla la chimina jamana don yu bla mission mina. Donc, dans les jours à venir, dans les heures à venir, madon, Choguel avec un discours là-bas, dans les doigts avec un discours là-bas. La, ministre Makola, ni malien y a mais. C'est-à-dire, ame son abo kata kare konna la kata yuri mina kata nga choix manifester. Ndale mala, discours historique minga assemblée là. Wallahi ndale mala. Est-ce qu'il y a famu? Choguel le discours historique minga ministre Makata là, il va se avec au discours là-bas. N'talema la sama sur Choguel be ka discours là nak man abe ministre enterré abe ministre chudo billahi bolmo ay wi bla dron ay wi bla commentaire là sini Choguel ko ka be mi ni afin ka be mi ni afin ay communiquer mi sabe e che kanga bo sini na kanga bo sini anga boy ko da kono yi anga bo iko kono kulu kata Assimi soutenir kata référendum voter li au koro de iko ko Assimi na continuer au koro de iko Assimi na baraka die référendum voter li au koro de ko les 5 colonels plus Abdoulaye Maïga ku ka baraka die Assimi soutenir li au koro ko Abdoulaye Diop e chimi for Nations Unies na ka ti jariye ki sagona kore do ki ka tire do palmo Choguel ko kuni ala ni crash na ko malien tena tikale la aya do sera kele men ngasira ya tabla tant que ale Choguel abe premier ministre là balmo akilla tika francité do oni autant do est-ce qu'il y a famu ministre ma be gain tant que Choguel be premier ministre là balmo a bla au kuna tobabu o ye galon yagami chogo nana ni na masafara chogo ni janfa nana chogo kuba le transition sengoro Choguel be transition taka est-ce qu'il y a famu Choguel be transition taka kisi ou bien nous n'avons pas fait nana Choguel bi pan na masafara on a transition était terrain à te bitinga kono balma Choguel be politique dona avec tout abou don la caridon kabe malien pef force du chama ka bote ko mi seka au black refe ka te black refe tuni au te get den refe ko na be ka be saraula ni enfa ni a aklisi ni antigisi andalendo ala kamega ide munu foka ide ka be tan kon balma ala ka chokoroba me encore ala ka shini kena adama ala kani Assimi jelento ala kana nafi don Choguel ni Assimi je balmo y a de l'espoir ni référendum bana fembe minte espoir mais Choguel be ka discours préparé abena koda ministre ni français ça va être historique ndalendo ala camp mbawbla salam